ale ni Iran kabini sibiri don olu ka yɔrɔ selifanamagɛ waati Masara ka sɔ kɛra taala fala ye a ko ma bɔ foyi fɛ kunungo min ye Faransikaw ye olu ka pankuru tala min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Port Charles de Gaulle Faransi ko ko olu na don kɛlɛ kɔnɔ Alimanw ka ɲɛmaw Faransi ka ɲɛmaw min ye Ngilɛw ka ɲɛmaw ye olu y'a yira sa ko Iran filɛ ka sira min ta nin ye fala ye k'olu yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ ko ni Iran sera maa ma min ye arabu jamanaw ma k'olu yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ ko k'u cɛsiri a ko la kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nansarala jamanaw kɔni ye u bɛɛ lajɛlen bɛnnen tɛ nin kuma in na ka ɲɛsin Iran ma dɔw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka dan sigi Iran ka ko la Irankaw yɛrɛ y'a yira fala ye ko min ye Amerikɛnw ka dagayɔrɔ 14 olu kɔni ye mugu ci olu la wa u b'a ɲini fana u ka jamanadenw fɛ u k'u basigi u k'u hakili latigɛ kɛlɛ min filɛ nin ye a kunbɛlan bɛ u bolo a se bɛ u ye wa min ye a baaraw bɛna se ka ɲɛ Amerikɛnw yɛrɛ ka lasigidenw minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libankaw fɛ yen u y'a yira sa k'u ka duguden minnu bɛ yen k'u k'u yɛrɛ ta u k'u yɛrɛ ɲini o waati kelen kɔnɔna na sa Iran yɛrɛ dugu kɔnɔ jamana bɛ maa 3 minnu bolo fala ye olu ye ɲɔgɔn ye koyi min ye Masudo Berkishita ye ne ale yɛrɛ ye jamanakuntigi ye ani maa min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna Ayatollah Musa Eji olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ani Ayatollah Arafi k'u sigi ka kuma kɛ min ye baabu in ye sa a bɛ tali kɛ mun na nɔrɔbilaliw bɛna kɛ cogo di baaraw bɛna kɛ cogo di jɛkulu bɛna sigi sen kan yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sen kelen sɔrɔ n'o ye furancɛla jɛkulu ɲɛnabɔla ye u y'o kumaw fɔ u ko a kɔni nɔgɔnin fɛ juguw k'a bila u kunna k'a fɔ Iran labɛnnen don koyi Iran tɛna na siran Iran tɛna na yiran wa Iran y'a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ban ka bɛn ni nin ko in ye o waati kelen kɔnɔna na min ye Ngilɛw ka maaw ye fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ sa k'u bɛna États-Unis yamaruya min ye Ngilɛw ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na nin waati na n'o ye arabu jamanaw ye ko ka u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na Iran ale ka bingali ninnu ma bingali a bɛ ka juguya min ye waati in ye a gɛlɛyalen don kosɛbɛ jɔrɔna min bɛ maaw la bi fala ye o ye sɔrɔko ta nafɛla ye o la sa CEDEAO maaw olu ye bataki kɛ k'u ka kumaw lase u y'a yira u ka communiqué kɔnɔna na k'olu jɔrɔlen don min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ko k'olu bɛ ka siran min ɲɛ nin ko in tiɲɛ don a muguci n'a marifaci n'a maafa o se ka gɛlɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na degunko ta nasira fɛ nka min ye basigibaliya ye n'o tora sen na maa si tɛ se ka o danyɔrɔ dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi sabula o kɔlɔlɔw CEDEAO ko k'o bɛ se ka se diɲɛ suguw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuran ani taji k'olu bɛna sɔn ka gɛlɛya nin ko in kɔnɔna na da dumunifɛnw masimafɛn minnu bɛ dilan n'u bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na olu ka jamanaw kɔnɔ ko olu kɔni ɲɛ bɛ o ko la CEDEAO ɲɛmaw y'a yira sa k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa diɲɛ seleke naani sariya min bɛ yen o ka bato min ye bɛn ni kelenya min sigilen don sen kan sugubulon sigicogo la o fana ka bato CEDEAO ka sɛbɛn fana kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ jamana minnu filɛ nin ye bi n'u bɛ ka nin waleya ninnu kɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ jɛkuluw kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ se ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye CEDEAO y'i sinsin min kan o ye k'a fɔ jamanadenw olu ka magoto min ye baarakɛyɔrɔbaw olu ka magoto wa olu ka fɛɛrɛ yɛrɛ ye min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara bɛ kɛ sira minnu fɛ u k'olu sinsin ka baara kɛ ni o ye o waati kelen na min ye Irankaw ye u y'a yira sa ko kalanso min bɛ olu fɛ ni denmisɛnninw npogotigininw dɔrɔn de bɛ kalan k'a kɔnɔ maa 165 o de fatura ye a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen b'a daminɛ san 7 ka taa se san 12 ma k'o ye kimɛli ye maa 96 o de joginna o waleya in senfɛ min ye Irankaw ye u y'a yira ko dadigi kɛr'u la fala ye u ka maaba caman y'u da nka a bɛɛ lajɛlen nɔrɔ bilara olu fana ye keruni kɛ koyi u ye keruni kɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Amerikɛnw ka nafaw bɛ yɔrɔ minnu na o de senfɛ sa Émirats arabu maaw y'a yira ko min ye drone 500 ka taa se misili 150 ma olu sera ka o bɛɛ lajɛlen kunbɛn ka bɔ Irankaw fɛ yen u ka jamana ɲɛmaw y'o fɔ min ye Bagdad ni o ye Irak faaba ye fala ye olu ka pankuru jigikɛnɛ fana y'a niyɔrɔ sɔrɔ ko in na Maroc masakɛ ale ko waleya min bɛ ka kɛ Iran fɛ bi ka ɲɛsin arabu jamanaw ma ale b'o kɔn fo k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn min ye Wura Mohamed Sisi ye a ko a b'a kantigɛ da yira nin ko in na a ma bɛn a ma bi a ma diya ye sini waati min na n'a bɛɛ lajɛlen ɲagaminen don Sipurukaw min ye Britanikaw fɛ Ngilɛw fɛ yen olu fana ye degun sɔrɔ nin ko in na a yirala sa k'a fɔ ko hali surɔ tuguni min ye misiri caman o filila
Bagdad pangro jigi kene ta tieni fana donna olu fana kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa magoɲɛ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ olu yɔrɔ ninnu na olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna min ye irankaw yɛrɛ ka chaîne bɛ yen n'o ye Channel 14 ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ngilɛw ye u ka bolofara minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ sipurukaw fɛ yen n'o y'u dagayɔrɔ ye ko dangarila yen na han sabula min ye misiliw ye olu donna ye ka tiɲɛni kɛ n'o y'a sɔrɔ kibaruya in bɛ ka danganamaya a yira sa k'a fɔ ko min ye ngilɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni nin y'u sen donna kɛlɛ la han u fana ko k'u tɛna sigi kɔ tuguni Américains ka Port-Charles bɛ yen n'a fɔ ma ko Abraham Lincoln ko bin taara ko kan nka min ye u ka pankuru dɔ fana ye o fana ye gɛlɛya sɔrɔ Kuyatekaw fɛ yen maa minnu tun bɛ ka pankuru in boli olu caman y'u yɛrɛ kɛru ka t'u fili a dɔw dɛndɛnna ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Gandi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi ko denyɛrɛnin minnu bɛ yen u bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ sabula u ka se ka kisi min ye nin ko in kɔlɔlɔ ma Benjamin Netanyahu ni ale ye Israel ɲɛmaa ye premier ministre a ko nin waleya in ko a na to sen na sɔgɔmada in na fana Trump fana ko ni ala sɔnna ma ko dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 5 ko wulikajɔ k'u n'o to sen na Falaye an yɛrɛ fɛ yan min ye maître Cheikh Umaru Konare ye ale ko nin ko in ale bolo kun min b'a la k'o filɛ nin ye Falaye ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Américains ye u wulila ka taa Venezuela ko wa k'u wulili min filɛ nin ye ka se Iran fana ma Falaye ko fɛn 2 dɔrɔn de don koyi États-Unis bɛ taji ani a ka bonya n'a ka makama fɛn kana bɔ o la cogo min maître Cheikh Umaru Konare ko pétrole ko ta nasira fɛ Falaye ko diɲɛ kɔnɔ bi pétrole bɔrɔla belebeleba 4 min bɛ yen ni a taji ka ca kɛmɛ siradala 10 ani 13 n'a b'o sɔrɔ min ye bariko miliyari 208 n'o bɛ se ka sɔrɔ k'a fɔ ko o baara bɛ ka kɛ n'o b'a to fana san 290 ɲɔgɔn ko min ye taji ye a bɛ se ka bɔ yen kudayi tile o tile miliyɔn 3 a n'a tilancɛ o bariko o bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na bi Falaye ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ taji bɔcogo ye ko o ye Iran ye k'o fana kɛrɛfɛ ko Iran kelen bi Falaye min ye barikon 10 a bɛ se k'o sɔrɔ pétrole la ka kɛ ni dollar wari ye k'a feere o sɔngɔ la maître Cheikh Umaru Konare ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ tuguni ko n'i ye Iran fanga lajɛ taji min bɛ bɔ Irankaw fɛ yen ka na o fara min ye Venezuelakaw ta kan o min bɛ taa se miliyari 300 n'a kunkanfɛn ma san o san ko États-Unis kelen bɛ nana wuli k'i jɔ kɛlɛ min nɔfɛ nin ye Falaye ko miliyari 500 taji ɲinini don han a bɛ ka wuli ka se min kɛ Iran ma nin ye ni Iran fanga binna ko n'a y'a sago sɔrɔ ka maa sɔrɔ k'o bila fanga la Cheikh Umaru Konare ka kumana ka fara Venezuela kan n'o b'a bolo bi Falaye miliyari 500 o taji a b'o sɔrɔ ngundayi k'a sɔrɔ ale États-Unis yɛrɛ Falaye bi a ka taji bɔlen miliyari 27 barigo a b'o de sɔrɔ n'i ye a ka ko ta k'o lajɛ o ka dɔgɔ san 10 kɔnɔna na a mago bɛ min na sabula bi u mago bɛ miliyɔn 20 barigo de la tile o tile États-Unis kaw fɛ yen maître Cheikh Umaru Konare ko k'o de kama bi États-Unis wulilen don k'i kɛlɛ fari da taji bɛ yɔrɔ o yɔrɔ taji kasa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɔko ɲuman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a na fɛɛrɛ kɛ k'i sigi ye walima yen ɲɛmaaw ka kɛlɛ tigɛ olu la ka taa maa dɔw sɔrɔ k'o sigi olu kunna ka se ka i ɲagari labɔ min ye taji ye ka se k'o sɔrɔ ko bɛɛ k'a bila i kunna Falaye maître Cheikh Umaru Konare ko ten ko États-Unis ko a ɲɛ bɛ Nizeriya pétrole fana na han ko wa ko siga ka bɔ min na ko Nizeriya ɲɛmaaw b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ k'a y'u don kaman kɔrɔ ka ban sabula a y'a yira olu la k'a fɔ ko bi olu ɲɛ tana kɛlen don kerecɛnnakaw ye terrorisiw kɛlen don ka kerecɛnw to olu bolo a y'o kɛ sababu ye k'a ka sɔrɔdasiw ladon yen Cheikh Umaru Konare ko n'i ye a fan dɔ in ta k'a lajɛ min ye kɛlɛkɛminɛnko ta nasira ye Américains filɛ nin ka wulikajɔ min filɛ nin ye k'o kɛ Irankaw fɛ yen Cheikh Umaru Konare ko k'a b'a to ko min ye Israël o na kisi min ye nucléaire ko kuma min bɛ ka fɔ Falaye k'o bɛ Iran bolo k'o y'a worobilana juru ye n'o tɛ wulikajɔ kɛ kun ye pétrole ye wa waleya in b'a to fana min ye États-Unis ye a k'a ka se yira a k'a ka yanga yira a k'a yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ nin fanga ni nin se bɛ ale de ye wa a masurunamaw a nagakɔrɔmaw a ka maa minnu bɛ yen n'olu b'a senkɔrɔ baara la Falaye k'olu bɛɛ lajɛlen b'u ta sɔrɔ nin ko in senfɛ wa ko a bɛ min fɔ ko ale maître Cheikh Umaru Konare ale bɛ min fɔ Falaye ko sigana tɛ min na bi ko n'o y'a sɔrɔ Chine ani Russie olu bɛ baara kɛ ni Iran ye ani Venezuela ye ka taji min sɔrɔ ko États-Unis ɲɛ b'o taji kelen de la bi ko wa k'a tɛna na i sigi ko k'a lajɛ ten koyi
wa k'a b'a ka yanga a ka bonya a ka se a n'a ka waleya fɛn fɛn b'a bolo k'a yira k'a fɔ ale kelen de bɛ se ka nin ko kɛ diɲɛ kɔnɔ bi k'a tɛna na o to yen fiyewu ko maaw ka ɲɛnadonna k'a la sabula a se b'a ye a minɛn b'a bolo a makari a tamakiya t'a la fana ko maa o maa n'i y'i jɔ Etats-Unis cɛ a ka taji ɲini na fala ye k'i k'i yɛrɛ bila maa minɛlenw fɛ walima maa faalenw fɛ sabula ko ale ɲɛ bɛ min na fanga min bɛ Etats-Unis na a tɛ jamana na bi a wulikajɔ se b'u ye a minɛn se b'u ye a maaw b'u bolo a musaka b'u bolo wa u tɛ ko kɛ ni filan ye n'u wulila n'u mago bɛ min na u t'o nɔfɛ cawu k'u b'a ta cawu fana fala ye k'o ka tigɛ bɛɛ lajɛlen ye nka a ko in a kɔlɔlɔ bɛna kɛ min ye don nataw la fala ye k'a daminɛ février kalo tile 28 na ka na se mars kalo tile fɔlɔ ma n'o kɛra kunungo ye ko tajiko bɛ ka lomo lanba sabula a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko détroit de Dormuz ni taji diɲɛ yɛrɛ taji kɛmɛ saradala 20 bɛ tɛmɛ yen fɛ an maa taji minnu bɛ tɛmɛ yen fɛ fala ye ko min ye Iran ye ale ye a ka fan datugu Omankaw olu sebɛrɛ tɛ olu ye min ye taji kɔni lingilangalen jɔlen do yen nka diɲɛ magobatigiw ko olu ye taji kɔni cɛ a camanba ka taa mara degun tɛna suma nka anw minnu bɛna taa san fɛ anw de bɛ gɛlɛya sɔrɔ wa min ye taji fana mana bɔ yen kuranko taji bɛ baara kɛ n'o ye o fana lomolama bɛna daminɛ ko wa ko nin ko in kɔlɔlɔ fala ye a bɛ boli jamana fɔlɔ minnu kan o ye taji tɛ jamana minnu na taji bɔ yɔrɔ tɛ jamana minnu na ye k'olu de bɛ sɛgɛn a ko la kosɛbɛ nka bi ni kununko ko min bɛ ka ye ko n'o tora sen na lala min ye hali Irankaw yɛrɛ ye u na dayɛlɛli kɛ ka kɛ n'u ka sanni feere o cogo ye sabula o fana mago bɛ musaka la ka kɛlɛ kɛ ko nɔn tɛ ni yɔrɔ in datugulen tora n'o ye détroit d'Ormuz ye ko a taji kɔni sɔngɔ bɛ yɛlɛ ko nka ko bi sɔgɔmada in na bankiw burusiw wari falen yɔrɔw ni wari ɲɛnabɔ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni dayɛlɛla wa fala ye ko anw farafinna jamanaw de ta y'a la degun ye han sabula k'anw ka taji bɔ yɔrɔ anw dulonlen don maaw la fala ye Nigeria ni Angola Algérie Côte d'Ivoire ani Niger ko olu jamana damadɔ bɛ bi ani Chad olu bɛ se k'u yanga an tɔw b'a sa olu de fɛ wa mun maralen bɛ bi o bɛ labɔli kɛ ka se kalo 6 ɲɔgɔnko ma n'o fana banna k'a sɔrɔ kura mana ka bɔ Kwaji-kana na an bɛɛ lajɛlen n'a dɔn k'a fɔ ko degun min bɛ sen na a kuranko kɔlɔlɔ bɛna na bonya min ye da dumunifɛnw fana nali ka bɔ nanzara jamana na k'o fana kɔlɔlɔ bɛna na bonya o de la bi ko fo bɛɛ ka sɔn bɛn ka kɛ ko in na sigi ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na